n'a fɔra ko ne muso dalen filɛ nin ye so kɔnɔ lafiya la nin bɛ maɲumantɔ ko la san kɔrɔ ala ne ba i tɛ bɔ san kɔrɔla la n sera ka ban n bɛ ka so de ma kɛ mais i bɔ san kɔrɔ ni san tigɛra dɔɔnin ka sɔrɔ ka taga n tɔ man ca sɛfan ye alijɔli bɛ feere de yan awɔ alijɔli ye joli 150 yɔrɔ e y'a bila ka bɔ san kɔrɔla alijɔli kelen di yan warmisɛn ne fa ni ko la Mimi na sɛfan minɛ k'a bila sokɔnɔna la Sukia. Kita tahu ada di cinta. Awak ni minta dah sering tenis sore ni. Mbak Ebe mi. Ni tenis ni kan koran sore. Aku mulai juga cefan ni cerita yang murah kan. Mereka tu cefan ya lah. Puri nak yang sen donya nak boleh. Ini Sukia. Kik matu ni sahura. Alle nak tu sampai ni reni tu. Kau ni jadi jadi kau pilih. Kik matu ni sahura ka. Kira boleh itu guna. Sukia, irbe ke sawal bagai kaya kami korek ma Allah na kira kami Ali sisa dekan te koni dama ira beke wala sa tega dilasi ni kumna yamen awa ni ga kuma famia ni ala yin to ori kayana wala koroge ma fushi kenena ni ne toro temena wakati bebe ka soro no wakati dikira ni buzu kuduma chama nyo ko fere wane manyina ko alchin alan fle dumne na ko na ko ni ka sigata ni be sigata problem fushi de teneke Sukia ino nga dogo mututela wallahi da ko di sila wa mekla ka tena ka dara aben ngurulan te fushi remo mes diga ka wode ni ma ko iketo ni ala sanama le tena be buzo ko ta ko yame dit mega to kuma ya di tena Oke jangan ada hawa, ni sih kita mahu ada, ni kan ni kita mahu ada. Dok kita nak wasep aku kau di mana nak tahu deh. Oke, angkat aja wasep. Ça va? Nas. Ouais. Nega chicken as. Mais au moins sinam nega nyaubi. Depuis l'an jolé mi kono joli kile ga fare. No le do. Tu m'excuses de ya fama. Ni a insirano na nega chira jire le kama ko. Oh mais jire ga taga ke. Chuera de benela. C'est derrière un moment wakati la baina so robari manyina ko. Nyere aga ordonnance de tanga sanya ayere be ma sanfolo. Ma Ibenga chi jire wa ita jire ni mako bulu. Mais au moins ça on comme ça. Maga ti be nyefi ngom so robari manyina ordonnance ere be ma san. Il est chenda. Il appelle kana no Attends. O kuma edimina. Ya ikuna sa, hein? O kuma be fera crise cardiaque kan fara. Ni kan kono mega kuma de nyefi musokoroba de mankene
Sinon, ça m'a sauvé gâti gérer là. Ou bien? Ok, bon. T'en fais pas. Je n'ai que 15 minutes. Bon, dis-moi. Je vais faire la même chose à toi, dis-moi. Ok? Donc, même 1000 francs à passer. Tu vois? Je suis là, on a fait la Anki. Oui. Anki. Ne ko mun de kɛra nin Comme tɛmɛtɔ n bɛ ka foli kɛ n ma laminɛ. mɔ jagoya de laminɛli ya han i ye fo min laminɛ i tɛ tɛmɛ i ka sira fɛ mun de kɛra nin Ne fa, mun de b'e la dɛ? non franchement ne ba i jijalen don dɛ e ma mun bɛ ne la o jagoya ko fo ne ko fɛn na o yɛrɛ fɛ k'o ɲɛdɔn na Mais i yɛrɛ i cɛkɔrɔbatɔ i cɛ ɲumanba i sigilen bɛ ɲamaw cɛ la k'i hakili bɔ i yɛrɛ la ten fiyewu. ni deli yɛrɛ de ala kama degun min bɛ ne kan ni n ka degun to ɲɔgɔn na i ka taa i tulo bɛ n na Degun min b'i kan dɛ, ne bɛ fɛ k'o de. Mun de b'e la? nin y'a tile fila de ne balimamuso n dɔgɔnin fankelen ba kelen a bɛ ne kɔ so a ma dumuni kɛ ala ni gɛlɛya sababu ye a ma ban i bɛ se ka taa N y'o faamu, mais min ni ɲininka o, téléphone b'i bolo wa? ne ko ne telefɔni bɛ ne bolo sisan t'a sɔrɔ ne y'o feere k'o don balo la k'a di n dɔgɔmuso ma cɛ ala kama sabali sa kana na n tɔɔrɔ sa ni ma ne ka susi to ɲɔgɔn na Mais numéro foyi t'e bolo wa? hali ni ne ye n ka nimoro d'e ma e bɛna se ka ne wele cogo di mun de kɛra cɛ i tɛna ka cɛ finna muso ko yɛrɛ de ɲugu foyi tɛ ne la ala kama ne to yen Ne tɛ yan nɔ cɛ ko la. Ne y'i sigilen degunnen de ye, o de la n gɛrɛ la k'i wele. Numéro b'i bolo ou bien numéro t'i bolo? ne ba nimoro bɛ n bolo I ka numéro don yan. Han? i bɛ se ka taa Han. Nin ye 3000 ye. I bɛ se k'a bɛrɛbɛn ka dumuni ɲini ka di i dɔgɔnin ma. Ok. Comme ne ɲɛ b'i sigilen na, n'i y'i fo i ma kuma, n y'a bila n kunna n ko degun dɔ b'i kan. O de don sinon foyi t'i bolo. N'i wele. Ne ta. nin y'ala sɔn dɛ nka nin ko tɔ nin bɛ ɲɛɲini kɔfɛ de Sɔfɛ ne yan
dan tɛgɛ ka mun ne di tɛgɛ n ka wari di yan sa ne fa wari tɛ ne bolo wari t'e bolo wa o tɛ se ka kɛ o tara tɛ ɲɛna ko bamakɔ ka bɔn n bɛ min f'i ye bamakɔ kelen ko tevɛri sɔgɔmadanin fɛ a bɛ dɔgɔya e ma se k'o kɛ mɔgɔ wɛrɛ si la ko ni nɔsi et puis min yɛrɛ digira n na i ye nimero min di yan a t'i passé i ye so min yira n na ko y'aw ka so ye nin fɛnɛ t'aw ka so ye donc n bɛ min f'i ɲɛna dɔrɔn n ka wari di yan soit i ka na i ka n suit n ka taa n y'i tɔ na banna ne fa tiɲɛ la i ye wari di ne ma don min a don a ye ne arrangé kosɛbɛ parce que ne kun ma kɛnɛya ne ni taara dɔgɔtɔrɔso la ɲɔgɔn fɛ an bɔlen dɔgɔtɔrɔso la ne y'a f'i ɲɛna n ko vraiment cɛ bɛ ne bolo wa fana ne kɔnɔma de don ne bɛ wari bɔ min k'o di ma Sofia tara t'e kɔnɔ ne ye n ka wari sɔrɔ dangadenya la ou bien ne ka wari ye dangaden wari de la depuis wari minɛ yɔrɔ la ne m'a fɔ ne ko cɛ b'i bolo et puis k'i kɔnɔma don donc n bɛ min f'i ye mun ka di jatɔ ye n'an kɛ o ɲuman ye min ye i ka na an ka taa dɔrɔn ka t'i tɔ na a banna ou bien i ka n ka wari di yan ne fa e ma min faamu ne ye muso furulen de tiɲɛ yɛrɛ la ne danbe tɛ sɔn o ko ninnu ma mais wari minɛ yɔrɔ la e y'i miiri i danbe la o fɔ n ye ne mi jagosa k'i k'a di ne ma koyi depuis a yɔrɔ la n y'a f'i ɲɛna k'i ka nin kungo to ɲɔgɔn na mais ne ye wari in d'e ma ka sabu kɛ nata dɔ de n'o nata ma fa i bɛ n ka wari de ne fa ne y'i ka kuma faamuya mais i bɛ se ka wagatinin di yan n b'i ka wari ɲini k'a d'i ma parce que hakilila min b'i la ani hakilila min bɛ n na kelen tɛ ne yɛrɛ bolo i y'a di ne ma ala kama de ne ba e hakɛ to o kɔni o kuma t'a la o n ka sɛfan di yan kɛ n ka taa